Ayiwa ko dɔw ka ɲininkali bɛ k'a fɔ ni e ye muso furu a tigi ye ɲininkali nati cogo min e ye muso furu i dɛsɛra ni muso in ye ni furu bɔra u b'a yɛrɛ ko yɛrɛ a b'a a yɛrɛ kumabɔ mais a y'a sɔrɔ e ye muso in ka furu nafolo kɛ misi de ye misi in fana ye den caman sɔrɔ ni muso in bɛ ka furu nafolo sagi e ma a bɛ misi min dira ma o dɔrɔn de bɛ sagi wa ou bien misi in ye den o de sɔrɔ a b'o bɛɛ de sagi cɛ ma ale kɔni ka ɲininkali nana nin cogo de la o dɔɔnikɛbaw ka ca nin ko in nati yɔrɔ min o ye de e ye muso furu siri i ye furu nafolo kɛ misi ye ou bien ba o kɔfɛ e ye muso in bila k'a sɔrɔ i ma dɔn n'a ye i n'a ma lankolonya bon furu nafolo tilancɛ bɛ sagi cɛ ma dɔɔnikɛbaw bɛ nin kiiri nati o yɔrɔ de la mais an bɛɛ bɛ kiiri fɔ sa bon ale ka ɲininkali jaabu ale ko de e dɔnna n'a ye a bilala mais a kan ka furu nafolo sagi ma n'a y'a sɔrɔ muso bilali sababu bɔra muso de la ou bien muso ye kulugu ɲini yɛrɛ kumabɔ ɲini e ye misi de kɛ ayiwa a ka furu nafolo ye misi in fana ye den caman sɔrɔ o bɛ kɛ cogo di bon dɔɔnikɛbaw bolo ni min dira muso ma ka furu nafolo la kɛra ba de ye a kɛra misi de ye u b'a fɔ nin ma annima wal muntasilu wal munfasilu dɔɔnikɛbaw ko ni muso ka furu nafolo kɛra min ye ko furu nafolo n'a jidila jidili ye cogoya fila ye jidili dɔ bɛ yen o ni nafolo in bɛ ɲɔgɔn fɛ jidili dɔ bɛ yen o ni nafolo in faralen dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na bon dɔɔnikɛbaw ko nin jidili cogoya fila bɛɛ muso de t'a dɔn e ye min di o de bɛ sagi ma n b'a misaliya kɛ e ye muso ka furu nafolo kɛ komi ale ye min fɔ misi ye misi buguna ni muso ye yɛrɛ kumabɔ ɲini fɛ i y'a dɔn ni furu bɔra muso dɔ ye kumabɔ ɲini n bɛ n yɛrɛ kumabɔ cogoya saba bɛɛ dagara o la o de y'a to dɔɔnikɛbaw tɛ masayala in nati nin na parce que o la cogoya saba bɛɛ dagara ni muso b'a kumabɔ a cɛ bolo cogoya saba bɛɛ dagara kelen fɔlɔ ye mun ye a ka bɛn nafolo la min bɛ cɛ ka nafolo jukɔrɔ o dagara e ka furu nafolo ne ye misi de d'i ma dɛ mais ni e yɛrɛ y'a ɲini ko ne k'i bila i bɛ bɔ 20,000 di ne ma n b'i bila a bɛ bɛn ou a tɛ bɛn a bɛ bɛn o ye a ye fɛn minɛ la min b'a ka furu nafolo kɔrɔ bɛn bɛ se ka kɛ a ka fana n ka furu nafolo sagi ma ni bɛn kɛra kan ahan i ko ne k'i bila mais ne tɛ se k'i bila ten n ka furu nafolo sagi ma wala juman bɛ sagi o la misi min dira o de bɛ sagi denw ye muso ta de denw ye muso ta de nin faamura misi de bɛ sagi i ma n'i ko de n ka furu nafolo sagi ma e ye misi min d'a ma a bɛ misi de sagi ma ou bien a b'a ɲɔgɔnna sagi ma misi ye buguni min kɛ ka den minnu sɔrɔ o ye muso ta de cɛ sen to o la cogoya sabanan bɛn bɛ se ka kɛ fɛn na min ka ca n ka furu nafolo ye ne ye misi kelen de d'i ma furu nafolo la dɛ mais pour ni e yɛrɛ ye bɔli ɲini ne fɛ ne tɛ jɛ i ko k'i bila fo misi n'a denw bɛɛ i k'o bɛɛ de sagi ne ma o la n bɛ bila donc dɔɔnikɛbaw ko nin fana dagara a dagara i ni muso ka bɛn fɛn na a ka sagi ma k'a yɛrɛ ɲini k'a furu bɔ a kan ni min ka ca hali i ka furu nafolo o b'o deli ta yɔrɔ jumɛn fala junaha alayhima fi maftarati bihi ala ko junubu tɛ furu ɲɔgɔnma fila la n'u yɛrɛ bɛnna min na u ni ɲɔgɔn cɛ kumabɔ fɛn na junubu t'o la o la o bɛ furu nafolo kɔrɔ o ye furu nafolo ye o ka ca furu nafolo ye o n'u bɛnna min na dɔrɔn furu yɛrɛ kumabɔ la baasi t'u kan o la wala nin yɔrɔ faamura
wala ni ko den ka furu nafolo ka sage ma i ka misi ndoro de be sage ma denw ye muso ta de mais ni ye fɛn ɲini min ka ca i ka ewa furu nafolo fana ye aw bɛnna kan baasi t'o fana la sariya la dagara mais dɔɔnikɛbaw ko a ɲuman n'i ma fɛn kɔni mina min b'i ka furu nafolo kɔrɔ i da i ka furu nafolo la ɲuman ɲɛ don i kana tɛmɛ o kan n'i ye fɛn ɲini min ka ca n'o a dagara ye dɛ mais i ka da i ka furu nafolo hakɛ ma o de ka ɲi nin ɲɛ de ni furu bɔra de i donnen kɔfɛ ni muso ye parce que ale de ye ɲininka nin ye o jaabu ye mais dɔɔnikɛbagaw bɛ mun fɔ e ye muso furu siri i ma dɔn n'a ye i n'a ma don so kɔnɔ ka da tubabu da la ye ka lankolonya ye furu nafolo bɛɛ tɛ muso ta ye o la n'i y'a bila k'a sɔrɔ i n'a ma lankolonya yɔrɔ la i ma dɔn n'a ye i y'a bila furu nafolo bɛɛ tɛ kɛ muso ta ye furu nafolo bɛ tila fila de tilancɛ bɛ di muso ma tilancɛ bɛ sagi ka taa cɛ ma n'a y'a sɔrɔ cɛ ma d'a ma a bɛ tilancɛ di muso ma a bɛ to ni tilancɛ ye o tɛ wa bon sisan ni o furu nafolo de kɛra misi ye sisan e ye misi de kɛ muso ka furu nafolo ye mais i ma dɔn ni muso ye i n'a ma lankolonya i y'a bila misi n tilancɛ de tɛ sagi wa n'a y'a sɔrɔ misi ye den fila sɔrɔ a misi a jiginnana ni fulaniw de den fila misi yɛrɛ ye sabanan ye bon sisan e y'a muso in bila i ma dɔn n'a ye i n'a ma lankolonya an ko i ka furu nafolo tilancɛ ka sagi ma misi in de tilancɛ bɛ sagi ma den fila ye muso ta ye o sen t'a la a faamuna den fila ye cɛ ni yɔrɔ t'o la o ye muso de ta ye misi min dira a ma o tilancɛ de bɛ sagi cɛ ma u b'a fɔ nin de ma ko nima'u al-munfasilu parce que nin ye jidili ye furu nafolo buguli do filɛ nin ye mais buguli min don ani misi yɛrɛ nɔrɔlen tɛ ɲɔgɔn na tuguni donc muso in tilancɛ bɛ d'i ma den fila ye muso ta ye nima'u al-muntasilu bon n'a y'a sɔrɔ misi ye buguli min kɛ buguli bɛ misi yɛrɛ de la o bɛ kɛ cogo di aw ye furu siri don min ye misi min di muso ma a don misi fasalen de tun don mais sani e ka dɔn n'a ye ou bien i ka lankolonya i y'a bila e bɛ muso in bila wagati min misi in tilo la u b'a fɔ nin de ma nima'u muntasilu buguli min filɛ nin ye nin bɛ misi yɛrɛ de la sisan ayiwa nin buguli min fana filɛ nin ye n'a a bɛ misi la cɛ nin yɔrɔ tɛ nin fana la nima'u muntasilu muso de t'a dɔn a ye tiloli min kɛ fɛn min farala misi kan o bɛ compter muso de bolo donc sisan ni misi tilancɛ bɛ sagi cogo di sisan u ko an b'a lajɛ dɛ furu bɛ siri don min i ye misi di muso ma don min a fasalen tun don u ko ni misi dira don min a fasalen tun bɛ cogoya min na misi in sɔngɔ o wagati 200 ɲɔgɔnna de mais sisan misi in filɛ ka tilo cogo min sisan n'i ko i k'a fɛɛrɛ 300 de don donc ni misi a tilancɛ joli ye sisan ayi an ko a fasalen 200 mais a tilolen 300 bon misi in dira don min a tun bɛ lahala min na jate b'o de kan 200 tɛ 100 de bɛ sagi cɛ ma tilolen a sen t'o la 100 de bɛ saga ma nin yɔrɔ la a faamuna wala u b'a fɔ nin de ma nima'u muntasilu wa nima'u munfasilu ni kɔni misi min furu nafolo min dira muso ma a bugura buguli min bɔlen b'a la buguli min tugulen b'a la muso de ta y'a bɛɛ ye dɔrɔn ka kuma surunya donc dɔnnikɛlaw ye kuma wɛrɛ nati filanan o ye ni muso yɛrɛ ka fondansira n'a ka jɛ n'a ko sisan ni misi dira ne ma don min a valeur tun bɛ 200 de la dɛ 100 de kan ka d'a ma 200 tilancɛ 100 de kan ka d'a ma mais sisan valeur bɛ 300 de la ne yɛrɛ jɛra a ye 150 d'a ma o y'ale ka suwa dɛ mais n'a ma jɛ ni nin ye don misi dira don min o valeur de bɛ lajɛ o tilancɛ bɛ sagi cɛ ma voilà donc nin ka faamu nin ye dɔɔnikɛlaw bɛ nin de fɔ ka caya n'i ye mugni ta libun qudama ou bien sarhul mumutu sarhul ala jadil mustaqina ibn Sami rahimahullah u bɛ nunu fɔ nin cogo la dɔɔnikɛlaw bɛ nunu fɔ nin cogo la wa tigi ye ɲininkali filanan
ko sisa eye muso furusira furu nafolo kɛra y'a durusi kuranna de la ou bien y'a durusi kuranna yɔrɔ bɛɛ la u ko n'a bilala i ma dɔn n'a ye i n'a ma lankolonya furu nafolo tilancɛ ka sagi bon a y'a sɔrɔ e y'a durusi kuranna min na ou bien i y'a durusi yɔrɔ minnu na olu tilancɛ bɛ sagi cogo di dɔnnikabaw ko sisan kuranna durusirikɛlaw de bɛ ɲininka minnu b'o ko sugu dɔn ni mɔgɔ min ye mɔgɔ la durusi kuranna la a sara ye joli ye ni ko n'i ye mɔgɔ la durusi kuranna la a sara ye 20,000 de ni kuranna durusi a sara ye 20,000 de joli bɛ sagi cɛ ma 10,000 bɛ saga ma voilà 10,000 de bɛ saga ma sisan a ye nin yɔrɔ minnu durusi u sara donc u bɛ bɛn 20,000 de ma donc 10,000 de bɛ saga ma ou bien a ye yɔrɔ minnu durusi ima a bɛ a la durusi kuranna bɛɛ la mais a y'a durusi nin sɔra minnu na kɔni o valeur an ka jate la ni mɔgɔ min ye mɔgɔ la durusi nin sɔraw ma a sara ye nin de a tilancɛ bɛ d'a ma voilà a y'a la durusi kuranna la kuranna durusi sara tilancɛ bɛ di cɛ ma ou bien a y'a durusi sɔra minnu ma o sɔraw sara ye nin de o tilancɛ bɛ di cɛ ma inshallah nu kan ɲininkali minnu nana ko an ye dɔnnikabaw y'u jaabi min na o ye nin de Allahu alam ni buguni min misi yɛrɛ ka sisan a fɔra ko misi fila tɛ ka sisan wa ni misi valeur wari tɛ nana sisan mais muso ko sisan saga dɔ bɛ n bolo walima ba dɔ saga in valeur de bɛ misi tilancɛ ma o don min na i ka misi t'o bolo walima i ka misi sɔngɔ tɛ wari tɛ n bolo ka d'i ma yala o bɛ se ka kɛ basi t'o la u b'u ka bɛn kan nin ko sisan ko misi n dira muso ma don min o valeur tilancɛ de bɛ di cɛ ma donc ko sisan ni muso in ko wari tɛ ne bolo misi in valeur tilancɛ a dira ne ma don min misi in tun bɛ 200 la 100 de kan ka segin ma mais wari tɛ ne bolo ou bien misi in tilancɛ bɛnna hakɛ valeur min na a wari tɛ ne bolo mais ba dɔ bɛ ne bolo n bɛ ba in d'i ma ba min bɛ misi in tilancɛ wari valeur bɔ n b'o o d'i ma o bɛ cogo di n'a ni cɛ bɛn n'o ka basi t'o la kuma dɔ bɛ to baro la kɛnɛmamɔgɔw b'a mɛn hali minnu tɛ na seli misiw la a b'olu sɔrɔ la tigi kɔnɔna na ko kɔnɔnajɛla kɛriw ye cogo cogo min u ma se k'a fɔ ko yala sa i bɛ se ka mun fɔ nin ciri la ni hakili jumɛn bɛ ka taa bon ni n ye min fɔ ko misiriw sali minnu bɛ kɛ mikiriw la misiriw la o kuma kɛra la hali bi an bɛ kɔnɔnajɛ min juman k'a la bon nin n'a ɲɔgɔnnaw min ye misiriw ka mikɔrɔkow ye jamana in kɔnɔ an b'o sagi ka taa faamaw ma ou bien ni faamaw ye mɔgɔ minnu bila baara la sariyaw b'a la dɛ mais ni an y'o sariyaw fɔ yan dɔw bɛ se ka o sariyaw ta k'a kɛ tiɲɛlifɛn ye parce que dɔw bɛ jamana in kɔnɔ misiri wele kan ɲin yɛrɛ Allahu akbar yɛrɛ ale k'o mɛn o de ka gwa ye o de ka gwa ye wala o jamana sugu kana faratu ko i bɛ sira di mɔgɔw ma cogoya dɔ la misiri mikɔrɔw ka to ni faamaw yɛrɛ deso min ta u kama ou bien ni faamaw ye dɔɔnikɛbaga minnu bila la n'u ye sariya minnu ta u kama a ka da o la ni sariya ma ta u kama an ka taa o cogo la fɔlɔ parce que n'an ye jamana sariya ko dɔɔnikɛbaw kɔ tɛ dɔɔnikɛbaw kɔ tɛ dɛ dɔw b'a fɛ yɛrɛ mikɔrɔ ka faga yɛrɛ a kana wajulu yɛrɛ k'a la wala an ka ni sariyaw to jamana faamaw bolo e ma ye hali bunbaji tile la salli minnu bɛ kɛ mikɔrɔ la ka salli wɛrɛw ni fɛnw bɔ salliw ni fɛnw kana kɛ mikɔrɔ la a ka dan ni salli wɛrɛ la dɔrɔn mikɔrɔ ka datugu bunbaji yɛrɛ ka ɲɛnamaya wagati a tun y'a décision ta ko a b'a kɛ Saudiya mankan cayara a y'a bila mankan cayara a y'a bila a wagati wala nin sugu mɔgɔ kana faratu ka kɛlɛna fatawa k'o la parce que an ka jamanaw a caman tɛ silamɛya de fɛ sinon n ye misaliyaw dɔ fɔ yan n ko lumɛn kɔrɔ ye faama min sahara ye kafiri de tun don
kafiri do tundo me tuma mi misiri mikro tilelembe akashi yorola aka ewa masurunya mogodo ministry do o ko silama ma aka mikro min fulani nye o tilelembe fama yere kasi yoroma ya yelema uyo yelema kabwe fama ye wa donda modoke ati mikro kamme aye ci bila silama ma o ako kam mikro sisa neta kamme mundo ha uko kam mogodo re ko tilelembe kasi yoroma anka boya ko jo uno bo yirala akwa ye taka mikro saganola o tunye kafiri de na fora jamana kono silama to bela be salli ko tafe soka ke misiri kerefe ko salli wole be toro wajuru be toro silama sugu dumanye kafiri de fulen nye akwa ye taka mikro bilanola uya bilanola ne ye nin fo dondola deresula ya doye ato konko ye vokali chima ako konko no fana ka president anyogona keray mikro ayetile damaro ka te mikro kamme ayu wole ako munna mikro kanteme uko mikro ko amanka na feunde ba utoro ako achiana uko ay dole kwanka jige akombe min fawe ayeta ka mikro bilanola an fana puru anka hakili sigi soro a hakili sigilen ka to an ka do ko dugu poso kanyi mankante dugu kono fitinate dugu kono nanya ka salli wala kan munu merede nanya ka salli wala kan nunu mede hakili sigam be hakili sigi soro de la ko dugu kanyi mankanta la men ni an ma kan mikoro kamme o ban sira de koy ayeta kan mikoro dayala ka salli wala nunu ya kafir jamana ude na fora ko jamana in kono ko sariya kata mikoro kama obe famu to kafiri ate sallate foi silamu yere mikoro na ma amame ako ayaka mikoro dai an hakili be sigire nanye salli wala kambe dugu kono lumeta kafiru tuna ko ayata kam mikoro dai nunu ye kafiru de kafiri jamana ude do silamu au yere kacha jamana min kono namma ko aka jamana koni au kacha jamana min kono famo silamau population silamau na fora no jamana mogo de ba fore mikoro wa ayede sonta mikoro sariya kata mikoro kama mikoro bantore silama modeli jumay sariya be mikoro wulake me ete o fo bagay eta makere sariya mi har munu we sariya mi fo mikoro la a fora de bana bagato kana toro chokorba degule munu be misiri kono kana toro mankan kana cha mikro to ya udola nunu be toro me ujurate la foitela mikro kan koni islamia koni yade donc wala ode ya to ante prepare la tige di omade ambo sariya uto jamana yere ka ko be munu mbolo bon koni mo minni e ba fe ka wuruqiya tire la kire salo ibake chogodi bon qur'ana aya minnana ibi ifewa ika yuro min bidimi ibi tege do ka doro ka aya info ube ka ewa hadisa info ube ibe aya inkala ibolo la ka muy farikolo la ube ibe hadisa duawde do iba avo ka muy farikolo la ube ibu kala doro mana silamiya saraya ya sabati yoromi ko nibe nin duawu kala ibolo da dime yoroka nibo o yoroka ibe bolo da dime yoroka misali la ciden ko nin mugo min yoro bi dime aka sheba dore de la kanama akunde ewa ne donne silamiya la nka yoro dobe abin dimi kosobe na dimin na ni mabinde ko kosobe ciden ko wo ciden ko ako ibolon ko ni da yoro min bi dimi ibolon ko ni da o yoroka ikafo bismillah sinya saba allahumma inni a'udhu bi ijjatika wa qudratika min sharri ma ajiru wa hajiru ikan nin fo sinya wolon fula
ka soro I bolo be yoro ka yoro min be dimi cɛ ko a ye nin kɛ dɔrɔn ko dimi taara wala nin yɔrɔ I b'i bolo d'a kan I b'i bolo da yɔrɔ min be dimi nin duwawu I b'i bolo d'a kan ko duwawu fɔ yɔrɔ dɔ la an b'a setu ko ciden n'a bɛ da a b'a tɛgɛ ja ka kuli 3 kala ka mu a farikolo bɛɛ la a bɛ sagi ko kala ka mu a farikolo bɛɛ la a bɛ sagi ko kala ka mu a farikolo bɛɛ la a ko hari tuma min ciden banana a yɛrɛ tɛ se k'a kɛ ko ale tun b'o k'a ye nin yɔrɔ fana la I b'i tɛgɛ ja ka kuli ninnu kala ka mu I farikolo la muni nana nin yɔrɔ la bon k'i bolo da ka yɔrɔ min o mana yɔrɔ min ou bien muni mana yɔrɔ min I b'u kala dɔrɔn aya minnu kan ka kala I b'u kala duwawu minnu kan ka kala dɔrɔn I b'u kala donc I b'i yɛrɛ salo ni kuranɛ ye nin cogo de la bon a dagalen di ye fana aya minnu nana ka kuranɛ ayaw dɔ kala ji la ka o ji dɔ min k'i yɛrɛ kɔn n'a ye o fana sabatira salafu bolo ka kuranɛ kala ji la k'i yɛrɛ ka kɔn n'a ye ka a dɔ min pour ka jinɛ setani banaw minnu b'i nɔfɛ k'o kɛ baasi t'o fana la a dagara I k'o kɛ wala mɔgɔ b'a yɛrɛ furakɛ ni kuranɛ ye nin cogo de la Waalaikum salam. Aiwa komi nin fana mikoro ko in na ko dɔ delila ka tɛmɛ an ka jamana mɔgɔ dɔw bolo dɔɔnikɛbaga dɔ fatura mɛnna u tun bɛ misiri dɔ de la misiri setigi dɔw bɛ yen u bɛ misiri in kɛrɛfɛ a ye fɛɛrɛ kɛ ka don faamaw la o mɛnna ka tɛmɛ dɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka misiri mikoro min ɲɛsilen b'a ka so ma k'o jigi ko a mankan b'ale degun o ala y'a kɛ misiri a kɔrɔla u ko dɔ ka fara misiri kan u bɛ dɛmɛ ɲini o min ye mikoro jigi dɛ o setigi min ye mikoro jigi a ye $1,000,000 di dɔ ma ko a ka taa di o karamɔgɔkɛ ma ko nin y'ale ka dɛmɛ ka taa misiri ma k'o bɛ dɔ fara misiri kan o karamɔgɔkɛ in fana tun ye tiɲɛtigi ye jamana in kɔnɔ kosɛbɛ mɔgɔw y'a fɔ n ye karamɔgɔ min ye n'a fɔra caman b'a dɔn parce que a fatura mɛnna dɔw fana t'a dɔn Mahamadu Silla tun bɛ Kɛnsanbugu dɔɔni $1,000,000 nana ma ko karisa ko a ka misiri dɛmɛ ni ne ye a ko sagini a ka wari ye ko ne b'a fɛ a ka fɛɛrɛ kɛ k'a kɛ ne ye n'a ka ɲɔgɔn ye dɔrɔn an ka ɲɔgɔn bilasira a tigi n'a ka wari sagira a ye nin ci la sa ko baasi t'a la a ko a fɔ a ye nin wagati a bɛ na o wagati a taara a ye wagati min fɔ taara a dɔnna ka u ye ɲɔgɔn fɔ a ko I ka ciden ni wari nana ko an k'a minɛ ka misiri dɛmɛ n'a ye a ko ne yɛrɛ de y'a d'a ma ka taa a ko pour nin wari pour a ka don misiri na k'i nafa yala misiri mikoro min jiginna e de tɛ wa e de sababu don pour nin wari misiri dɛmɛli ka e nafa dɛ salli walen de ka diya ye fɔlɔ min bɛ fɔ misiri mikoro la salli wale ani ala ka kuma minnu ni wajulu minnu bɛ fɔ misiri la mikoro la o de ka diya ye fɔlɔ n'o o ma diya ye e ye wari don misiri la t'i nafa k'i bɛ to n'i ka wari a ko a ko mais solution t'a la wa a ko solution min b'ale bɛ mikoro saga n'o la kɛ n y'a fɔ cogo min salli wale in bɛ diya ye fɔlɔ minnu bɛ fɔ misiri la ala ta ciden ta u ka diya ye fɔlɔ o la o diyara ye dusukun kɔnɔ I ye mikoro saga n'o la I ka wari bɛ nafa kɛ a bɛ don misiri la a bɛ nafa a ko taa n'a ye mikoro bɛ saga n'o la nin kɔfɛ a ɲɔgɔnna o ye ne yɛrɛ dɛ commissaire ni mɔgɔ min ye ɲuman kɛ n b'a fɔ dɛ Ɲaamɛ Kayita hajo dɔ la ni dɔ taara a ka bureau la dɔ fana taara a ye mikoro ko fɔ o bɔra de dɔrɔn dɔnna marakakan na fana an bɛ baro la a ko min bɔra ya an n'a ma bɛn o kan
ako anana nema de ko ale ka so ko abe misiri kɛrɛfɛ ko misiri mikoro b'ale degun misiri mikoro kan b'ale degun ko ne k'a dɛmɛ ne k'ale dɛmɛ misiri mikoro dɔ bɛ bɔ o la cogo min u bɛ jigin ka bɔ ale ka so ɲɛtile la cogo min ale bɛ lafiya ale k'a dɛmɛ ko ale ko a ma han ko ayiwa ko ale ko a ma sisan nin tɛ mɔgɔ ma nin lakali dɛ nin fɔra n yɛrɛ de n sigila a ka biro la ko ale ko a tigi ma sisan a y'a sɔrɔ ne bɛ misiri kɛrɛfɛla fɛ e ka so ne b'o ta ne ka so dɔ bɛ yen o tɛ misiri kɛrɛfɛ i b'o ta ni ko n ka fɛn o fɛn fara kan jɛna n'a ye misiri kɛrɛfɛla ka di a ko depuis a ko a bɔlen a fɛ o y'a bannen a ko ale ye nin de fɔ a tigi ye e tɛ misiri kɛrɛfɛla fɛ a y'a sɔrɔ ne bɛ misiri kɛrɛfɛla fɛ misiri kɛrɛfɛla ka di ne ye ne bɛ e ka yɔrɔ ta ne ka yɔrɔ so dɔ bɛ o tɛ misiri kɛrɛfɛ n bɛ t'o yiri la o bɛ d'i ma n'i ko fɛn o fɛn ka d'a kan n b'a d'a kan ne bɛ nin yɔrɔ ta a ko o ye kuma bannen n'a cɛ balima Ala ka hakili ɲuman d'an ma silama tɛ se ka kɛ abada silama ɲuman ye fo i ka silamɛya de ka diya i ye e bɛ silamɛya kɔnɔ silamɛya adamu na jogo man d'a ye n ko a bɛ silamɛya guruja fɛnw de la jalika bi annahum karihu ma anzala Allah fa habbata a'malahum ulu filɛ dɛ Ala ye min jigin o y'o de ko Ala y'u ka baara tiɲɛ silama caman de bɛ silamɛw cɛ la bi u ka baara ɲuman bɛ tiɲɛlen don tellement que ni silamɛya ka sariyaw n'a jogo kɔniyalen b'u dusukun kɔnɔ Ala ka hakili ɲuman d'an ma subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ayo ko dɔw ka ɲininkali bɛ k'a fɔ ni e ye muso furu a tigi ye ɲininkali nati cogo min e ye muso furu i dɛmɛna ni muso in ye ni furu bɔra u bɛ a yɛrɛ ko yɛrɛ a b'a a yɛrɛ kumabɔ mɛ a y'a sɔrɔ e ye muso in ka furu nafolo kɛ misi de ye misi in fana ye den caman sɔrɔ ni muso in bɛ ka furu nafolo sagi e ma a bɛ misi min dira ma o dɔrɔn de bɛ sagi wa u bɛ misi in ye den o de sɔrɔ a b'o bɛɛ de sagi cɛ ma ale kɔni ka ɲininkali nana nin cogo de la o dɔɔnikɛbaw ka ca nin ko in nati yɔrɔ min o ye de e ye muso furu siri i ye furu nafolo kɛ misi ye u bɛ ba o kɔfɛ e ye muso in bila k'a sɔrɔ i ma dɔn n'a ye i n'a ma lankolonya bon furu nafolo tilancɛ bɛ sagi cɛ ma dɔɔnikɛbaw bɛ nin kiiri nati o yɔrɔ de la mais an bɛɛ bɛ kiiri fɔ sa bon ale ka ɲininkali jaabu ale ko de e donna n'a ye a bilala mais a kan ka furu nafolo sagi ma n'a y'a sɔrɔ muso bilali sababu bɔra muso de la ou bien muso ye kulugu ɲini yɛrɛ kumabɔ ɲini e ye misi de kɛ ayiwa a ka furu nafolo ye misi in fana ye den caman sɔrɔ o bɛ kɛ cogo di bon dɔɔnikɛbaw bolo ni min dira muso ma ka furu nafolo la kɛra ba de ye a kɛra misi de ye u b'a fɔ nin ma annima wal muntasilu wal munfasilu dɔɔnikɛbaw ko ni muso ka furu nafolo kɛra min ye ko furu nafolo n'a jidila jidili ye cogoya fila ye jidili dɔ bɛ yen o ni nafolo in bɛ ɲɔgɔn fɛ jidili dɔ bɛ yen o ni nafolo in faralen don ka bɔ ɲɔgɔn na bon dɔɔnikɛbaw ko nin jidili cogoya fila bɛɛ muso de t'a dɔn e ye min di o de bɛ sagi ma n b'a misaliya kɛ e ye muso ka furu nafolo kɛ komi ale ye min fɔ misi ye misi buguna ni muso ye yɛrɛ kumabɔ ɲini fɛ i y'a dɔn ni furu bɔra muso dɔ ye kumabɔ ɲini n bɛ n yɛrɛ kumabɔ cogoya saba bɛɛ dagara o la o de y'a to dɔɔnikɛbaw tɛ masayala in nati nin na parce que o la cogoya saba bɛɛ dagara ni muso b'a kumabɔ a cɛ bolo cogoya saba bɛɛ dagara kelen fɔlɔ ye mun ye a ka bɛn nafolo la min bɛ cɛ ka nafolo jukɔrɔ o dagara
e ka furu nafolo ne misi de dima de mais ni e yere a nyine ko ne ki bila ibe bo wa mugandi ne man bibila abebe o gatebe abebe oye aye femine la mimba ka furu nafolo koro bembe se ka ke aka fana ka furu nafolo sagima ni ben kera kan aha iko ne ki bila ne nete se ki bila ten kan furu nafolo sagima wala juman be sagi wala misim min dira o de be sagi dewnye muso tare ni famura misi de be sagi ima ni ko den ka furu nafolo sagima eye misim min dama abe misinde sagima o baba nyogona sagima misi ye buguni minke ka dem munu soro ye muso tare sento wala aha to ya sabana bembe se ka ke fenna min kacha nka furu nafolo ne ye misi kelende dima furu nafolo la de me pour ni e yere boli nyini ne fe ne te je ko kibira fu misina dembe iko be de saginema wala mbibila donc doni ko ko ni fana dagara adagara ini muso ka be fenna aka sagima ka yere nyini ka furu bo aka nimmin ka ci hari ka furu nafolo ubo de lerta yorujuma fala junaha alayhima fi maftarati bihi ala ko junubute furu nyogoma fulala nu yere benna minna uni nyogonche kuma bo fenna junubutu la wala o be furu nafolo koro o ye furu nafolo yo o kacha furu nafolo yo nu benna minna doro puru yere kuma bola basitu ka wala ni yoro famura wala ni ko den ka furu nafolo ka sage mai ika misin doro be sage ma dewnye muso tade me ni ye fenyini min kacha ika ewa furu nafolo fanai au bennaka basito fana la sariya la dagara me dole ko ko nyuma ni ma fen ko ni mina min bi ka furu nafolo koro idda ika furu nafolo la nyuma nyedo ikana temoka ni ye fenyini min kacha no dagara yede me ika da ika furu nafolo hakke mo de kanyi aha ni nyede ni furu bora de iddo nen ko fene musoy parce que le do ye nyininka nyinyo o jabuye me dole ko ba be mun fo eye muso furu siri ima donai ina ma do sokono ka datuga udala ye kallan kolonya furu na folo bete muso taye wala ni ya bila ka soro ina mallan kolonya yorola ima donai iya bila furu na folo bete ke muso taye furu na folo betila fulade tilanche bedi muso ma tilanche be sagi kata chema na ya soro chema dama abe tilanche di muso ma betoni tilanche wotewa bo sisa ni o furu nafolo de kera misi sisa eye misi de ke muso ka furu nafolo me ima doni muso e ina mallan koronya iya bila misi ntilanche de te sadiwa na ya soro misi nye dem fula soro misi a jignana ni fulani ude dem fula misi nyere sabanai bo sisa eya muso imbila ima dona ina mallan koronya anko ika furunna furo tilanche ka sagima mishinde tilanche be sagima dem fulay muso ta wosentala afamuna dem fulay cheni yorotola oye muso de tai mishin mindira ma o tilanche de be sagichema uba foninde ma kunni ma'u al-munfasilu parce que ninye jidile furu nafolo buguli do fule ni me buguli mindo ani misi nyere nore lente nyoko na tuguli donc musin tilanche be dima dem fula ye muso tay ni ma ul muntasilu bonna ya soro misi ye buguli minke buguli ndo misi nyere de la obeke chogodi awu ye furu siri do me ye misi di musim min di musoma ado misi alene tungo mais sani eka dona ube kallan kolonya ya bila ebe muso bila wakati mi misu intilola uba fundinde man ni maw muntasilu buguli min fule ninye nimbe misi nyere de la sisa ewa nim buguli min fana fule ninye na abe misila che ni yorote ni fana la ni mawli muntasilu muso de tado ayetilo lim minke femi farla misika o be konte muso de bolon donc sisa nim misi tilanche be sagi to ko di sisa o ko amba la jede
furu be siri domme ye misi di muso ma domme a fasalen tun doro o ko ni misi dira domme a fasalen tun be cogoya min na misi in sɔngɔ o wagati 200 ɲɔgɔnna de mais sisan misi in filɛ ka tilo cogo min sisan n'i ko i k'a fɛɛrɛ 300 de don donc ni misi a tilancɛ joli ye sisan ayi an ko a fasale 200 mais a tilole 300 bon misi in dira don min a tun bɛ lahala min na jate b'o de kan 200 tɛ 100 de bɛ sagi cɛ ma tilole a sen t'o la 100 de bɛ saga ma nin yɔrɔ la a faamuna voilà u b'a fɔ nin de ma nimaa'ul muntasilu wa nimaa'ul munfasilu ni kɔni misi min furu nafolo min dira muso ma a buguli min bɔlen b'a la buguli min tugulen b'a la muso de ta y'a bɛɛ ye dɔrɔn ka kuma surunya donc dɔnnikɛlaw ye kuma wɛrɛ nati filanan o ye ni muso yɛrɛ ka fondansira n'a ka jɛ n'a ko sisan ni misi dira ne ma don min a valeur tun bɛ 200 de la dɛ 100 de kan ka d'a ma 200 tilancɛ 100 de kan ka d'a ma mais sisan valeur bɛ 300 de la ne yɛrɛ jɛra a ye 150 d'a ma o y'ale ka suwa dɛ mais n'a ma jɛ ni nin ye dun misi dira don min o valeur de bɛ lajɛ o tilancɛ bɛ sagi cɛ ma voilà donc nin ka faamu nin ye dɔnnikɛlaw bɛ nin de fɔ ka caya n'i ye mugni ta libun qudama ou bien sarhul mumutu sarhul ala jadil mustaqina ibn Usaymin rahimahullah u bɛ nunu fɔ nin cogo la dɔnnikɛlaw bɛ nunu fɔ nin cogo la wa tigi ye ɲininkali filanan ko sisan e ye muso furu sira furu nafolo kɛra y'a durusi kuranna de la ou bien y'a durusi kuranna yɔrɔw bɛɛ la u ko n'a bilala i ma dɔn n'a ye i n'a ma lankolonya furu nafolo tilancɛ ka sagi bon a y'a sɔrɔ e y'a durusi kuranna min na ou bien i y'a durusi yɔrɔ minnu na olu tilancɛ bɛ sagi cogo di dɔnnikɛlaw ko sisan kuranna durusirikɛlaw de bɛ ɲininka minnu b'o ko sugu dɔn ni mɔgɔ min ye mɔgɔ la durusi kuranna la a sara ye joli ye ni ko n'i ye mɔgɔ la durusi kuranna la a sara ye 20 de ni kuranna durusi a sara ye 20 de joli bɛ sagi cɛ ma 10 bɛ saga ma voilà 10 de bɛ saga ma sisan a ye nin yɔrɔ minnu durusi u sara donc u bɛ bɛn 20 de ma donc 10 de bɛ saga ma ou bien a ye yɔrɔ minnu durusi i ma a la durusi kuranna bɛɛ la mais a y'a durusi nin sɔra minnu na kɔni o valeur an ka jate la ni mɔgɔ min ye mɔgɔ la durusi nin sɔraw ma a sara ye nin de a tilancɛ bɛ d'a ma voilà a y'a la durusi kuranna la kuranna durusi sara tilancɛ bɛ di cɛ ma ou bien a y'a durusi sɔra minnu ma o sɔraw sara ye nin de o tilancɛ bɛ di cɛ ma inshallah nu ka ɲininkali minnu nana ko an ye dɔnnikɛlaw y'u jaabi min na o ye nin de Allahu akbar